mais an bɛ appel sɔrɔ ka bɔ région bɛɛ lajɛlen na presque sauf Kidal mara welelikɛla bɛɛ b'a fɔ an ye terroriste tɛmɛna yan fɛ tan kun do 5 bɛ moto la mɔgɔ bɛ moto la ou bien terroriste nana yan fɛ ko u bɛna jaga minɛ ou bien u ye karisa ka misi minɛ a la diɲɛ don o don même il y a même pas 20 minutes ni wele sɔrɔ ka bɔ Dɔgɔfiri i m'a faamu ko terroriste kelen ka u sɛgɛn kosɛbɛ i m'a faamu parce que yen donso bɛ yen nɔ en plus kunu ni weleli sɔrɔ ka bɔ Sibi yanfan ninnu fɛ Farabana yanfan ninnu fɛ ainsi de suite k'a fɔ k'u ye terroriste fana tɛmɛntɔla ye au même moment n y'a wele sɔrɔ k'a fɔ ko terroriste dɔ ye Kayi yanfan fɛ ko u bɔra sira dɔw fɛ k'u ye batigɛ ye u bɛ fɛ ka taga Kayi tout et tout donc an y'a information diɲɛ don o don kɔni an bɛ information sɔrɔ et diɲɛ don o don fana n'an ye information sɔrɔ an bɛ se ka lase yɔrɔ min na fana an b'a lase yen nɔ o ye anw ka relié à Kordala et ma femme voilà je pense que o la fɛrɛ minnu kan ka tigɛ comme an tɛ sɔrɔ parce que armée de b'a dɔn fɛrɛ minnu kan ka tigɛ et en termes de renseignement aussi renseignement bɛ armée de fana bolo mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ u ka tɛmɛ siraw destination finale yɔrɔ min objectif ye jumɛn yalama u bɛ yɔrɔ jumɛn de kɔ est-ce que tɛmɛli c'est pour créer la diversion est-ce que tɛmɛli c'est pour que ka bin a yɔrɔ lamɔgɔw kan ou bien est-ce que tɛmɛli u ka u kunsi yɔrɔ dɔ de ma o information bɛ armée de bolo donc par rapport à ça u bɛ réaction fana par rapport à ça u bɛ réaction kɛ i m'a faamu n'a sɔrɔ n'u kan ka kunbɛ sira fɛ n'u kan ka gosi u seyɔrɔ la ainsi de suite o kɔnɔ o ye armée kɔnɔ ko on peut an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ fɛn fɔ o la i m'a faamu i y'a fɔ cogo min na kunu ni information ninnu circulé la kosɛbɛ i n'a fɔ n yɛrɛ a f'i ɲɛna cogo min ko n welela a cira ma vocal fɛ a cira ma sɛbɛnfɛnw fana fɛ k'a fɔ ko u ye ba tigɛ ka yanfan fɛ u k'u kunda u yɔrɔ caman fɔ i m'a faamu a information confirmera fana ni sɔgɔmada na armée ye communiqué min kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Kayi Kilebi yanfan fɛ voilà k'u ye terroriste ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ k'u ye o gosi o yɔrɔ la min kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman don voilà terroriste kun quoi donc an bɛ armée fo o baara la minnu fana ye information di k'o fo o baara la parce que nin waati kɔni na an bɛ se k'a fɔ fɛn bɛɛ ntanya bɛ an na nin waati in na fo information kɔni ntanya t'an na nin waati in na parce que à chaque fois ni terroriste kun bɔ fan dɔ fɛ information kɔni bɛ di et a bɛ di à temps maintenant le reste a stratégie ni a kɛlɛkɛcogo o ye armée ta ye jago ye i m'a faamu et c'est pas nin waati ninnu na fɛn min ye terroriste ka laɲini fɛn min ka objectif ou bien u ka destination finale yɔrɔ min ye mais u ka mouvement kɔni tɛmɛni ka can fan fɛ nin waati na et comme n y'a f'i ɲɛna cogo min na également l'armée dispose des moyens de renseignement pour savoir min b'u kɔnɔ exactement mais yɔrɔ min fana la a man kan tɛ ka bali mɔgɔ la parce que nous sommes déjà en guerre contre le terrorisme i m'a faamu jamana attaqué don terroristes de fɛ an bɛ terrorisme kɛlɛ de kɔnɔna la donc o la terroriste yeli o ti balina ko ye mais ni a ma se ka kɛlɛ ni dan ma se ka kari a la n'a ma se ka empêcher o de ba comment dire la o de bɛ kɛ balila ko ye quoi donc on encourage toujours l'armée u ka dɔ fara wulikajɔ kan parce que souvent même moi je me demande est-ce que nin ko in na n'a a danna ka to ka frappe dɔrɔn kɛ est-ce que ça va donner le résultat souhaité i m'a faamu bon comme n tɛ militaire ye mais waati dɔ la n ka citoyen simple jatew ni analyse kɔnɔna na n bɛ to k'a fɔ mais pourquoi région bɛɛ tɛ gosili kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ parce que an tɛ se ka gosili kɛ région bɛɛ la ni drone ye ɲɔgɔn fɛ mais an ka unité bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la genre ka par exemple misaliya la sisan nɔ kalo kelen kɔnɔna la sisan nɔ du 1er au 31 Mali région kelen o kelen base fɛn fɛn bɛ yen ka fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka jigin kungo kɔnɔ mɔgɔ ninnu nɔfɛ quoi i m'a faamu donc Kayi ka tɛ se ka Kayi terroriste tɛ se ka boli ka taga Sikaso ta tɛ se ka boli ka taga Kulukoro ta tɛ se ka taga Segu ta tɛ se ka taga Mopti ainsi de suite o la n'an ye min da o kan o la a tɔ la sa bolibaatɔw o la drone ni hélico bɛ sɔrɔ ka relais ta quoi sinon n'i y'u gosi yan fɛ i b'a sɔrɔ u taga munumunu yan fɛ souvent yɛrɛ i b'a sɔrɔ u b'a dabɔ a kama parce que i b'a dɔn mɔgɔ minnu don terroriste bɛ kamikaze utiliser ka caya quoi u bɛ se ka dabɔ a kama ka mɔgɔ 50 sacrifier i m'a faamu ka olu la circuler u bɛ bɔ fan dɔ fɛ bɛɛ b'u ye walasa drone ka taga olu nɔfɛ i b'a sɔrɔ l'objectif c'est pour ka mɔgɔ dɔ dogo ou bien ka taga fɛn wɛrɛ kɛ fan wɛrɛ fɛ quoi ni kɔni ne ka kunfin jate ni n ka kunfin faamu y'a ko la quoi voilà mais sinon nin waati laban kɔni na on attend a bɛ fɔ an ye fɛnɛ
et on passe également l'information. Voilà. Ok, Idrissa, mais on a armée qui communiquer dans le premier fana fanfelani kata na ko segu kono lawla ka fo ko frapu kera o yoro frela mais anya me ka fo ko famille barawli ko mo jugun ku yire anjugu wore oldo wore ko abla ka fo ko ka ko menena ko barawli ko ka ma yela ko ni ngalo ni sesigalu ke o ya ka fo ko ka te barawli Idrissa yo kuma me ibse ko fo ka bon fana ya mena fa metum na ko barawli kan attaquera. Voilà, ko barawli kan attaquera Kanté non be fen non Kanté fen de be non brigade de be non gendarmerie voilà gendarmerie de be non voilà donc on a droit à détailler qu'on a parce que pour des raisons de sécurité aussi donc Kanté Kambe Segoude ma femme mais Kanti Barweli ma femme mais Segou kadam ne Barweli kono bugu ani woro numbela jelena terusubiye voilà oublié ou circuler ngono non fona ma femme yere watu do kera wi kono bu yoro do attaquer donc ube munu o yoro nuna watu do kera la Seguni kono bugu nyogonche yame watu do la ka fo mais au coffre frappe chamon kera o frappe mu désorganisé ou que yoro bla rere ou que yoro bla rere e ma fama i famana ka a kuma mais wati do kera le commencer à se kelenkele après opération woro fana wula ou kama quoi maintenant de l'autre côté tamani enfant fana fait ou to ka batike fene ou na a compte goutte kelengele fla ka batike e ma fama parce que baro mali fana ne anga jamana ketro fait peut-être ni ti ala ko sabe ta don région numbe donner no nyono quoi sera do fait quoi be donner no nyono quoi e ma fama ibse gito barwoli kata segu ka sore mana goudron ka sore masse goudron ma oui ibse gito barwoli kati ra sore fo buguni ka sore masse goudron ma ainsi de suite quoi donc bi o ngono na sera no fait nous utiliser e ma fama donc au de lango k'a fɔ ko souvent on va d'abord pour que essayer ka un vecteur aérien épuisé ni où il ni circulation bas on va d'abord souvent quoi pour que un vecteur épuisé quoi parce que nous il y a en fait en fait ni vecteur ou on a fait pas sur mon robot fond fait donc l'armée aussi comprend ce système là on là à va déterminer la destination déterminer ensuite on sera barreur mon fan d'accord déjà on a un bon euro on met travailler faire on a premier cramo sinayo ale kon la situation kon kuma ko tchad ko so be semaine temenena ka kayani malika participation et coupe d'Afrique keneka ko ni ko réseaux sociaux ko hanya ko so be ka fuku molende bela jenegi hagilatke ko nyina kupui kamna malla ko bana pew anga matila ba era ko contre Sénégal quart de finale la ko ni sangolo ma yelema ko ni magolo ma yelema ko malibe Sénégal ti na ya ka fo o sima ke sangolo ma yelema du magolo ma yelema be Sénégal olu koni mali ñoo soro mais atura Sénégal tara kele ani kana bolo o kele fami jamae ale tara i frisi na wo ayro ka heureusement pour sur les interventions que ni ka sera jama disperser ka gazu ci ka jama évacuer ka boy soro ka élément do blay pour que ka famille re ka sera la kana o ko fanya ka fo wole bla karango sina woni ay dara Idrissa Memeta e bi se ka mo fon ko ka bon nin koin a kono ka dun kosobe a kono ka dun kosobe à travers ça et ben la société est réelle quoi et ben la société est réelle quoi genre Mali 90% musulmans et ma femme même fort au coffre 10 € non et ma femme deuxièmement akla école den chara 600 fene kateme follow kan quoi et ma femme donc la femme de kan bunya quoi mais n'a fera que jusqu'à présent 1900 ko olu se ka sanga soro en fait 2026 là en société interrogée kanga sociologue ku interroger ku interpeller ku ka nyama ko afanye qu'est-ce qui arrive à notre société ou bien qu'est-ce qui ne va pas, pourquoi on n'évolue pas. Oui, pourquoi on n'évolue pas. Parce que normalement avec mo hakam me foko anyo ye dina ko la
anga société bi photo mina ni tara école so konna la école de hakɛ min be normalement sinago ko nu mangante ka basique malla quoi ma fama a mangante ka basique quoi a mangante ka marcher quoi et genre a kanga date lekele yele ko ma quoi et les gens passent à autre chose. Non, j'arrive quoi. O de kodon, o de ngi mango. Am photo anga société sigle no to na mangante ka temo quoi. Amangante ka busy de ke quoi. Pourquoi? Jawoy. Ça fait volontaire dame na dia on a ka chani san keme. E ma fama, volontaire est dronté. E ma fama, ne dien tabi. Am pays sous-développé au fait. Et ma femme, les gens sont obligés qu'à unibla faratila, hein, qu'à korojitge, ni moro keme, ni moro bakele ne boira ka unyeshi korojima. Mimi si ati teme keme flaga. Tobi segi srafe, ou bien obi dan, ou tara koroji domina, ou bien unibito ala. Bon nasoro, ko moro dobe, ou biseka moro sabona ko bekaye, moro bisa koroji katunia. Ma femme, ko bisa ka mɔgɔ sagona ko bɛ khay bon ami dese couple la ni sa imbe khonna la ma femme bon faut ka taka au fort ka mɔgɔ daula faut ka tla ko ko ke sosoli ça veut dire qu'on doit interroger notre société quoi sinon a mangante ka kale sosoli parce que à ce niveau de là où mɔgɔ yɛrɛ bɛ maloya kani kuma fɔ jama la quoi parce que o b'a dɔn n'u y'a fɔ jama la mɔgɔ bɛ na ou la gosi quoi mɔgɔ tɛ n'u lamɛn mais an bɛ évoluer bɛ waati o waati n'a kɛra kɔnɔ ko na bouger nin ko ninnu bɛ sanga sɔrɔ u bɛ mɔgɔ ka wari sɔrɔ a bɛ mɔgɔ ka wari sɔrɔ bon là il y a un problème dɔ o ye fɔlɔ ye aspect filanan o ye jumɛn hakili don fɔlɔ-fɔlɔ min na ne ye n da don kuma in na o y'a sɔrɔ a ko ma sangaba yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ bon à partir de là n y'a ye après a ko taara Jawoy waati dɔ la kojugukɛla i b'a protéger a yɛrɛ ka protéger a yɛrɛ ka kojugu kɔlɔlɔ la quoi o de la la loi est là genre walasa charia tɛ ka sanction dɔrɔn kɛ il y a l'aspect dissuasion i m'a faamu wa il y a l'aspect sanction a n'a tɔ quoi charia ma daba ka bere dɔrɔn ta ka gosili kɛ a dabɔra ka fɛn dɔw ɲɛsigi walasa a kana kɛ i m'a faamu wa et sinagogo la c'est ce qui a manqué c'est ce qui a manqué oui faut quoi an ka fɔ quoi c'est ce qui a manqué sinagogo la kon kun kan ka kɛ a ma depuis nin ko in daminɛ la k'a empêcher a kana se ka prospérer quoi. Comment vous avez fait ça? A tɛ se ka kɛ sa i m'a faamu e b'a dɔn e a tɛ se ka kɛ ne b'a dɔn a tɛ se ka kɛ bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka kɛ non bɛɛ kun b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ i m'a faamu donc o la ni kɔn kun kɛra ma o kun ka ɲi a yɛrɛ ma o la min filɛ ne ka ala a yɛrɛ sɔrɔ bi a kun tɛ se o ma o kun t'a sɔrɔ quoi o la a kun bɛ kisi a yɛrɛ kɔlɔlɔ ma quoi a kun bɛ kisi a yɛrɛ tɔɔrɔ ma i m'a faamu wa depuis au début depuis kuma an b'a fɔ waati min na depuis o waati ni kɔn kun kɛra ma ye a ka so kun tɛ menacer i m'a faamu wa mɔgɔ kun tɛna taa ka da la wa polisiw yɛrɛ kun tɛna obligé ka taga gazi ci ye i m'a faamu wa mais a tora ka continuer fo irréparable kun bɛna na irréparable ye jumɛn imaginez Mali cira don min na jama min taara imaginez seulement si le hasard avait fait que policiers nana retard là. Ala. Ale kelen taw innocent caman kun bɛ balawu sɔrɔ problème sɔrɔ i m'a faamu innocent caman kun bɛ problème sɔrɔ dɔ ta kun ye filɛlikɛla gansan dɔ kun bɛ problème sɔrɔ tɛmɛsenna dɔ kun bɛ problème sɔrɔ wa kɛrɛfɛ du dɔ kun bɛ problème sɔrɔ carré yɛrɛ bɛɛ kun bɛ problème sɔrɔ donc a kun bɛ kunbɛn quoi donc o de la o de la an y'a fɔ yan nɔ ko nin ko in kana to yen quoi a kana c'est à dire ko a kana to yen a kana continuer quoi a ka jɔ sira la quoi Jawoy parce que kojugu de don quoi i m'a faamu wa les fɛn minnu bɛ se ka na ni trouble à l'ordre public a b'a la quoi i m'a faamu a jateminɛ kɛ mɔgɔ joli
mɔgɔ 50 mɔgɔ 100 k'u cɛ ka taga mɔgɔ dɔ ka so la u dimine taara imagine problème carrément problème fɛn bɛɛ lajɛlen ma i m'a faamu donc c'est pour signaler mɔgɔ wɛrɛ i b'a dɔn kan o kan ni dɔ tɛ wuli yan c'est pour signaler nin ko ninnu fɛɛrɛ ka k'a la kan yɛrɛ dɔrɔn tɛ a suguya ninnu ka ca o kɔn ka k'a ma a suguyaw ka ca e tɛ arajow lamɛn yan i tɛ arajow lamɛn yan i tɛ tile ka kumaw mɛn arajo la bon ne kɔni ne bɛ yan fo dɔw bɛ téléphone ci vraiment an nana karamɔgɔ fɛ yen ne kun tɛ baara la ne kun tɛ foyi la i m'a faamu wa ne terikɛ dɔ de taara ni karamɔgɔ fɛ yen an selen karamɔgɔ fɛ yen waati min na ne yɛrɛ kun ma sɔn a ko ma nka ne bɔlen karamɔgɔ fɛ yen dɔgɔkun 1 dɔrɔn alhamdulilayi n ye baara sɔrɔ n ye wari sɔrɔ o kun ye jumɛn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn o bɛɛ ka na fantanw jigi kari i m'a faamu wa a bɛ ko arajo ta dɔrɔn i b'a mɛn bon n'o fɔra arajo la ni mɔgɔ dara la don min na n'i ye mɔgɔ dɔ sigilen réseau kan k'ale fana bɛ se ka kɛ les gens vont croire i m'a faamu wa donc nin fɛn ninnu et puis o la min na n ko min ye balinako ye quand tu vois que mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kunna o de y'a danger ma yɔrɔ o de la ne ko an bɛ sociologue interpeller o k'a fɔ an ye qu'est-ce qui va pas dans notre société en 2026 quoi jawo yala. Ok mais Drissa an b'a ye k'a fɔ ko scénario kelen tɛ ko Aidara fana minɛna an tun y'a ye k'a fɔ ale fɔlɔ de vidéo la ale fɔlɔ de 3 millions di wari yɛrɛ dira a ka butigi kɔnɔ k'a tun bɛ téléphone de feere ko matériel t'a la an kɔni ye k'a fɔ a don karamɔgɔ scénario taara rouge base rouge kun b'a la 3 millions kɔni dira ma mais an y'a ye k'a fɔ journal bɔra ye ko 3 millions fana dira ko mɔgɔ di n'o ye Aidara ye k'o fana ta tɛ o 3 millions ye an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko ale fana bilara sumana de dépôt Drissa i bɛ se ka mun fɔ o fana la parce que ale fana vidéo kɛ ka appel kɛ ka ka téléphone numéro di ko mɔgɔw ka. bon ni ye n ka kuma daminɛ faamu i b'a ye je parle du phénomène je ne parle pas des gens je parle du phénomène n bɛ ka kuma phénomène de kan quoi pas Sinao en tant que Sinao pas Aidara en tant que je m'intéresse au phénomène kɔlɔlɔ je m'intéresse à ça le reste là u bɛ sariya ka bolo kan ye sariya kan ka min kɛ o b'o kɛ responsabilité bɛ situer a ko labɛnna cogo min na min ye min k'a kɔnɔ o bɛ situer yen nɔ quoi mais ce qui nous intéresse pour que ka se k'an ka société makara k'an ka société kisi c'est ka phénomène de kuma fɔ quoi maintenant a ka don mɔgɔw kunna ko mɔgɔ tɛ se ka voilà a ka don mɔgɔw kunna ko nin fɛn sugu ninnu mɔgɔ yɛrɛ min b'a kɛ a man ɲi e yɛrɛ ma fɔlɔ parce que i b'i yɛrɛ ka vie bila danger la parce que i bɛna na mɔgɔw ladimi kɔrɔ ni mɔgɔ dimini kɔrɔ agression ni fɛnw bɛ se ka bɔ a la i n'a fɔ min kun bɛna kɛ o don na i m'a faamu wa i yɛrɛ k'a dɔn k'i bɛ ka sariya fana sɔsɔ a kɛli fana la quoi donc i bɛ se ka problème sɔrɔ la c'est le plus important quoi voilà. D'accord. Ok Drissa halisa an bɛ to nin yɔrɔ kɔnɔ parce que an b'a ye k'a fɔ ale kelen tɛ mɔgɔ wɛrɛw fana bɔra karamɔgɔ scénario fana kɔfɛ mais k'a fɔ k'olu fana bɛ se ka kupu di Mali ma mais dɔw fana bɔra k'a fɔ ko Mali tɛ se ka kupu ta mais an b'a ye k'a fɔ depuis au début aw mɔgɔ dabalamanin tun bɛ aw tun bɛ ka sɛbɛnni k'aw ka bɔlɔlɔ kan ko contre Tunisie ko victoire min kɛra ko Mali bɔlɔntɔnaw sɛgɛn mɔgɔ si de y'a kɛ ko mɔgɔ si m'a kɛ mais a wagati ne yɛrɛ donn'i ka commentaire dɔw kɔrɔ an b'a ye k'a fɔ dɔw tun bɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ scénario de y'a kɛ ou bien ni karamɔgɔ de y'a kɛ mais est ce que an yɛrɛ tɛ to ka continuer ka sensibilisation fanga bonya parce que mɔgɔ caman tun bɛ yen olu tun dara ko in na quoi. bon sisan e yɛrɛ y'a fɔ i m'a faamu e yɛrɛ y'a fɔ k'an y'a sɛbɛn k'a fɔ ko joueurs de ye ballon min ta k'o de don an b'o fɔ wa o y'an ka sensibilisation ye. mais dɔw taara fɔ ko karamɔgɔ de. n bɛna ale o y'an ka sensibilisation ye quoi i m'a faamu wa maintenant o kɔfɛ o de la ne ko n ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ kɔn bɛ k'a ma de quoi c'est ça le problème i m'a faamu wa par exemple Jawo ne nana sisan i m'a faamu wa ka n'i sigi sisan nɔ quoi ko bon ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ quoi i m'a faamu wa ko a bɛ k'a ɲɛ tugu quoi n'u ɲɛ yɛlɛla quoi n'i y'o fɔ réseau kan quoi i y'a fɔ yan sɔgɔmada in na sini i taara fɔ yen fɛ sinikɛnɛ i taara fɔ yen fɛ quoi i m'a faamu wa i b'a fɔ ka taga bɛɛ minnu hakili kɔgɔlen tɛ olu hali n'u ma da la u bɛ commencer ka don siga la caman bɛ na u tɛna k'a fɔ k'u dalen don a la dɛ i b'a sɔrɔ u bɛ ka douter de i bɛ se k'a kɛ wa i tɛ se k'a kɛ n'a sɔrɔ n'u bɛ fɛ ka 100 de di u 20 di k'a lajɛ i m'a faamu wa bon ni e ye mɔgɔ 100 ka 20 sɔrɔ yɔrɔ min na e fana bɛ yen bila mais
depuis i b'a daminɛ waati min na depuis a kɛko fɔlɔ ni conquérir ma ye dɔrɔn o y'a ko bannen quoi o de y'a fɛn ninnu fura ye quoi parce que adamaden hakili da dilannen don ten de quoi tulo filɛ nin a bɛ fɛn o fɛn mɛn waati o waati ni ala ma jan kɛ a bɛ da la ɲɛ filɛ nin a bɛ fɛn fɛn waati o waati ni ala ma jan kɛ o ti k'a bolo kojugu tuguni quoi a bɛ n'a fɔ nin bɛɛ n'e taara dɔgɔtɔrɔso la morgue la u bɛ siran su ɲɛ adamaden ordinaire kun n'o ye su ye tile kelen dɔrɔn a bɛ tile bɛɛ ban magɛnɛ mais morgue la olu b'a ye don o don i m'a faamu n'a fɔra k'e ka bagan kan tigɛ souvent a bɛ k'i bolo problème f'i b'a fɔ n'a ye taa karisa wele ka na a ye taa karisa wele ka na mais e ka taa boucher fɛ yen wa olu b'a tigɛ cogo sugu dɔ la f'i yɛrɛ dabali bɛ ban parce que u b'a la tout le temps donc ko ninnu bɛ ten de quoi donc kojugu filɛ depuis a kɛko fɔlɔ fɛrɛ k'a la sinon n'a kɛra siɲɛ kelen ka kɛ siɲɛ fila dɔrɔn i b'a ye mɔgɔw bɛ commencer ka na dɔɔnin donc o de nana ni o de bɛ na n'a ko ninnu ye quoi i m'a faamu au début a bɛ se ka mɔgɔw layɛlɛ a bɛ se ka fɛn kɛ mais à un moment donné i bɛ bali min na il y a des il faut protéger les gens société kɔnɔ quoi il faut protéger les gens les faibles il faut les protéger minnu ka sɔmi ka jan olu contrôle la quoi donc raison pour laquelle n y'a fɔ depuis a don n ko an kana jɛnɛ a ka taa yɔrɔ jan quoi voilà. Ok, Dirisa an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ na Asimi Goyita ale ye société civile mɔgɔw reçoit Kuluba n b'a ye k'a fɔ ko kura tɛ san o san ni san yɛlɛmana mɔgɔw bɛ taa foliw la nin semaine in na fɛn bɛ ko conseil ale ni société civile u kun taara président fo san kura la baara ninnu kan ka kɛ ani ko ninnu tɛmɛna minnu ma ɲa minnu ɲana u ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye fɛn bɛ ko conseil président ye n'o ye Sere Usumani Manana Hayidara ale yɛrɛ kuma ta a ye kuma caman fɔ a kumaw la a ko u bɛ président fo ko nɛni min tun bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan ko caman bɔr'o la ko mais ko halisa ko an ka misiri kɔnɔlaw la ko mɔgɔw bɛ dɔgɔya mɔgɔw bɛ nini k'a ka di u ye ko président ka o côté u lajɛ président fana ye kuma ta président ko a ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ wagati tɛmɛn'o la ko cybercriminalité yɛrɛ créera ka nin ko ninnu kɛlɛ kɛ mais ko dɔ filila ko alimami dɔ filila ko minɛlen ko jɛkulu dɔw fana taara wuli ko ka delili kɛ ko k'o bila ko dɔw ko ni mɔgɔ min du minɛna k'i minɛna dɛ Dirisa ye discours ninnu lamɛn a kumaw kɔni cayalen don kosɛbɛ nin wagati in na i bɛ se ka mun fɔ a ko bon discours ninnu a nin yɔrɔ ninnu depuis l'autre jour la ne ye n da don kuma la ne ma sɔn ka intéresser nin yɔrɔ ninnu na pourquoi parce que discours ninnu dafalen a tɛ mɔgɔ si bolo président ka cérémonie dafalen ma diffuser cérémonie dafalen ma diffuser donc ne ye segment de ye quoi donc ni cérémonie dafalen diffuser o la i bɛ kumaw dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔna la kuma daminɛ n'a cɛmancɛ n'a laban i b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔ donc maintenant ni fɛn dafalen ma diffuser ça va prêter à des scènes comme ça à des confusions deuxièmement bon a ma bali ne la i m'a faamu a ma bali ne la parce que o y'an ka sigida cogoyaw kuraw ye nin ye quoi i m'a faamu n'i taara fan o fan fɛ mɔgɔw tila-tilalen don i m'a faamu n'i taara commerçant fɛ yen o b'a sɔrɔ commerçant yɛrɛ ka jɛkulu kɔnɔna na opposition ni majorité bɛ yen i m'a faamu n'i taara commerçant fɛ u ka jɛkulu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ bolofaraw b'a kɔnɔ o tɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ fana kɔnɔna la même chose politique kɔnɔna la même chose quoi donc bɛɛ bɛ bɛɛ kɛlɛ quoi donc kuma fitinin tɛ yen kumaba tɛ yen i m'a faamu ni voilà karisa nin kuma in fɔ anw ka mɔgɔ don bon ok ça passe karisa nin kuma in fɔ an ka mɔgɔ tɛ ça passe pas bon maintenant an sera niveau de là les gens ne cherchent plus à comprendre esprit ye jumɛn c'est quoi l'état d'esprit c'est quoi le message mɔgɔ si t'o ɲini k'o dɔn mɔgɔ ka kuma la bilen i y'i da waga i kumana dɔrɔn dɔ bɛ wuli i m'a faamu i ka kuma laɲini ye min ye a esprit ye min ye o ko tɛ bilen bɛɛ bɛ tu jɔn y'a fɔ karisa de y'a fɔ a n'anw bɛ fankelen fɛ a n'an tɛ fankelen fɛ ok on tape ça sert à quoi i m'a faamu a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ hali laban yɛrɛ kun kan i m'a faamu an ka tiɲɛ fɔ hali laban yɛrɛ kun kan n'a sɔrɔ comment dire la n'a sɔrɔ sisan ko ko dɔ bɛ kɛ misiri kɔnɔ ko a man ɲi mali bɛɛ silamɛw ka tɔnba min bɛ yen n'o ye o conseil o de ko dɔ bɛ ka kɛ misiri kɔnɔ k'a man ɲi a y'a to n ka tila ban silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de ko dɔ bɛ ka kɛ misiri kɔnɔ k'a man ɲi a fɔbaga y'a fɔ wa a fɔbaga m'a fɔ wa ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ a tɛ fɔ ko bɛ ka diinɛ lagosi mais silamɛw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ ko fɛn dɔ bɛ ka kɛ misiri kɔnɔ k'a man ɲi maintenant la question c'est quoi
a ye min fɔ a bɛ ka kɛ misiri kɔnɔ a tɛ ka kɛ misiri kɔnɔ an b'an intéressé o de la sisan n'a sɔrɔ n'a bɛ ka kɛ misiri kɔnɔ dabila cogo bɛ ka ɲin'a la maintenant n'a sɔrɔ n'a tɛ ka kɛ misiri kɔnɔ munna a y'a fɔ k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ c'est ça le débat. Mais est-ce que vous avez débat ko bon n'an tɛ ka débat ko kan o ye mɔgɔ ko ye quoi o de la ne y'a fɔ bɛɛ i m'a faamu wa an bɛ ɲɔgɔn bonya de n'o fɔ bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn bonya de parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o b'i suit o b'a kɛ comme si olu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ i kan ou o b'a kɛ comme si olu ka kɛlɛ personnel ko i ka don o la quoi i m'a faamu wa ala barika la ne vaccinelen don fɛn suguni ninnu na quoi jago ye quoi i m'a faamu wa ne vaccinelen don fɛn suguni ninnu na quoi parce que ne ma sɔn ka seli fo n ka tila kuranɛ kalan na waati min na k'a kalan kan na n bɛ kan min mɛn k'a daminɛ A fo Z siɲɛ kelen k'a daminɛ A fo Z siɲɛ fila k'a daminɛ A fo Z siɲɛ saba tafsir ibn Kasir k'a ma tila o la mais n ye min kala la a bɛ camancɛ bɔ ka Buhari tome 1 tome 2 tome 3 ainsi de suite Sunan Nasa'i Abu Daoud Tirmizi ka c'est à dire quoi ci kun tɛ n'a quoi m'a faamu wa ni n taara baarakɛyɔrɔ la ni n donna bureau kɔnɔ quoi n'an tilala baara la quoi n bɛ nin dɔrɔn de la quoi i m'a faamu wa olu dɔrɔn tɛ dɛ taabolo fɛn fɛn bɛ yen i m'a faamu wa Jumulu Balakaw a bɛɛ ani mɔgɔw ka biographie quoi donc ne bɛ n sen ta yɔrɔ n'a bila yɔrɔ dɔn quoi n tɛ don mɔgɔ ka kɛlɛ fu la quoi i m'a faamu wa parce que ko caman bɛ yen mɔgɔko kɛlɛ de don ko caman bɛ yen mɔgɔko kɛlɛ de don mais i b'a ye waati min na ni mɔgɔ jɔra ɲɔgɔn na i b'u ye ɲɔgɔn fɛ mais oui i m'a faamu wa donc ne bolo nin tɛ polémique kun ye nin tɛ polémique kun ye fo n'a sɔrɔ ni ɲɛmɔgɔ ko kɛlɛ bɛ yen est ce que o yɛrɛ ka ɲi tɔ n'o ye fɔra ta bɛɛ sigilen ɲɛna wa an yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ kuma in kɔni fɔra wa mɔgɔ Mali kɔnɔ maa si tɛ se k'a fɔ kuma min fɔra ko i ma deli k'a mɛn a bɛ ka k'an ka misiri dɔw kɔnɔna la mais kuma in u tilara ka ta ka kɛ polémique ye réseau ni fɛnw kan bon ni min y'a kɛ bon kuma yɛrɛ gɛlɛyara quoi ne b'a dɔn a polémique laban de bɛ taa kɛ cybercriminalité o mais Dirisa mɔgɔ min yɛrɛ kan ka kuma o kuma kɔfɛ o fana kɛra polémique o to yen ma na a polémique laban bɛ taa kɛ cybercriminalité parce que o fana polémique de sen fɛ dɔ bɛ fɛn dɔ fɔ a man kan tɛ ka min fɔ a bɛ taa kɛ cybercriminalité Jawoyi n'i ye o la ni se bɛ mɔgɔ min ye silamɛw la ni se bɛ mɔgɔ min ye silamɛw la a kan ka chercheurs sara ka u wele ka u sara k'u bila u ka taa étude kɛ ko diinɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn kɛlɛba in u ka taabolo kɛlɛba in u ka ɲɔgɔn burujaba in u ka ɲɔgɔn samasamaba in ko yala k'a bɛ ka fanga de di silamɛya ma wa a bɛ ka jama de caya wa ou bien a bɛ ka ɲɛ de don silamɛya la u ka étude kɛ k'a lajɛ bani fɔlɔ jamana in kɔnɔ a kun tɛ jigin mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ko hali denmisɛnnin gansan bɛ fɛn fɔ a ma u mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ jama la mais kabi waati min na ni diinɛmɔgɔw yɛrɛ dama bɔra ni ɲɔgɔn ye mɔgɔw ye u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn buruja o mɔgɔ tɔw fana ko ja k'a bɛ se ka kɛ oui sinon an ka denmisɛnninya waati karamɔgɔ c'est à dire diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ an ka denmisɛnninya waati madarasa karamɔgɔ malimu ni malimu tun bɛ tɛmɛ dɔrɔn k'an to bɔlɔntan na a bɛɛ tun bɛ bɔ bɔlɔntan la ka boli k'i dogo ou bien n'a tɛmɛtɔ don ni fɛn min ka d'a ye a b'a fɔ a ma mun na bɔlɔntan yɛrɛ sera aw bɛ seli la mɔgɔ si tɛ branché k'a fɔ selikɛ yɛrɛ sera aw bɛ bɔlɔntan aw bɔlɔntan na mun na mɔgɔ si tɛ branché malimu dɔ yɛrɛ tun bɛ yen n'o tun tɛmɛna n'a sɔrɔ an bɛ bɔlɔntan na o bɔlɔn kelen o bɛ fara mɔgɔ tɛ branché mɔgɔ tɛ fɛn fɔ hali mɔgɔ tɛ taa fɔ so bon k'a fɔ ko ka aw to la o jamana kelen kan k'aw sera niveau dɔ la ko fɔ mɔgɔ dɔ bɛ taa vidéo sigi ka diinɛmɔgɔ dɔ bilen parce que o de la c'est à dire n'i bɛ fɛ ka bana furakɛ quoi fo i k'a dɔn n'a sɔrɔ ni i yɛrɛ bolola fɛn dɔ bɛ ka na ni virus dɔ ye tant que n'i m'o ɲini k'o dɔn i tɛ bana c'est à dire n bɛ fɛ k'a f'i ye quoi kabi waati min na diinɛmɔgɔw yɛrɛ ye tanga bɔ ɲɔgɔn kan a ma kɛ yan diinɛmɔgɔw ye tanga bɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɔw tun bɛ siran ka min f'u ma mɔgɔ tɔw tun bɛ siran ka min kɛ u yɛrɛ y'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ
waati dɔ kun kɛra la ni sunkalo kun sera misiri interposé i m'a faamu misiri interposé i b'a sɔrɔ ni 14h jama bɛ boli ka taa karisa lamɛn 16h jama boli ka taa karisa lamɛn ko karisa fana bɛna mun fɔ karisa ma donc par fini mɔgɔ tɛ taa lamɛn ko o bɛna wajulu min kɛ dɛ a bɛna mun fɔ karisa ma o ma kɛ yan o tɛ tiɲɛ de yan ne ko o bɛ bonya de lase mɔgɔ ma o bɛ dɔgɔ de lase mɔgɔ ma par exemple mɔgɔ ɲagalen b'aw la mɔgɔ bɛ siran aw ɲɛ mɔgɔ bɛ k'aw kɛ mɔgɔba ye i m'a faamu wa donc fɛn dɔ bɛ yen nɔ u bɛ siran k'a fɔ u bɛ maloya k'a fɔ mais n'u y'a ye ko aw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ma a kun u t'a fɔ wa. mais an b'a ye k'a fɔ Dirisa fɛn min kɛra assise yɛrɛ min kɛra mɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko jamana k'a lajɛ ko ka wajulu misiri kɔnɔ la ko k'a contrôler o kɛra recommandation na e bɛ se ka mun fɔ o kan. bon an b'o kuma kelen de kɔnɔ e m'a faamu parce que c'est un couteau à double tranchant ka wajulu contrôler a ma nɔgɔn a contrôler baliya o fana ma nɔgɔn quoi parce que n'i ko ko ka mɔgɔ ka wajulu contrôler i bɛna fɛn c'est à dire wajulikɛla bɛna fɛn fɛn fɔ tiɲɛ do tiɲɛ tɛ sa o tɛna lajɛ bilen mais a ye min fɔ a ka ɲi ale ma a ma ɲi ale ma a bɛ n'o de jateminɛ alors que waati dɔ la wajulikɛla bɛ fɛn dɔ fɔ tiɲɛ do mais a ma ɲi a ma donc o la i bɛ tiɲɛ fana bali ka fɔ mais ne bolo c'est à dire ko wajulu tun bɛ kɛ a farimaw i m'a faamu wa mais a tun bɛ kɛ ka ɲɛsin ko kɛtaw fɛnw de ma quoi mais kabi ni an ye wajuli fanga bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye fo ka taga se niveau dɔ la ka don ɲɔgɔn ka sokɔnɔ la ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn bɛlɛ o an ma ya ka don ɲɔgɔn ka sokɔnɔ la ka taa ɲɔgɔn ka sokɔnɔ gudenw ni fɛnw ɲini ka bɔ ni o ye donc bon imagine jawo ye bon mɔgɔw b'aw bonya u bɛ siran aw ɲɛ bon après u ɲɛ b'a la olu bɛ fɛ ka fɛn min fɔ aw ma aw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ma u bɛ fɛ ka fɛn min k'a la aw b'a kɛ ɲɔgɔn na aw bɛ bonya dɔ bɛ bɔ bonya la de o donc ne bolo ko in bɛ yen de quoi k'a fɔ ko in bɛ yen de voilà. ok mais Dirisa an bɛ se k'a bisimila k'a fɔ kuma selen filɛ ni président ma k'a fɔ ko fu bɛna se ka dan na wagati nataw kɔnɔna la parce que président mun y'a jira k'a fɔ ko n'i kɛra alimami ye i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ko n'i minɛna k'i minɛna de président kɔni ko tɛ ko wa ko ale tɛ don mɔgɔ si ni justice tɛ i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ de k'i k'i jilaja dɔrɔn a kɛra corruption ye sa o a bɛna ka sira o sira k'i k'i jilaja i tɔgɔ kana y'a la dɔrɔn ko n'i tɔgɔ yɛrɛ la dɔrɔn ko sariya bɛ boli kan. bon Dirisa an dun b'a ye k'a fɔ dɔw minɛna yan président yɛrɛ tilara k'o kuma fɔ ko wulili kɛra ko ka taa delili kɛ o la ko k'o bila yala baara bɛ gɛlɛya dɛ. bon président kɔni ko n'u bɛ fɛ an ka kɛlɛ kɛ k'a bɛ kɛ ko mais k'a fɔ ko mɔgɔ de minɛna ko ka wuli ka taa delili kɛ k'a kɛlɛ bɛ gɛlɛya o kan dɛ. bon delili kɔni o ye k'o kɛra ko ka mɔgɔw bali ka kuma fɛnɛ quoi. bon delili kɔni delili tɛ ban o awɔ delili tɛ ban mais min bɛ deli a bɛ dépend e de la sinon delili kɔni tɛ ban delili tɛ ban waati dɔ la sariya yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila aw ka ɲɔgɔn faamu i ma o de la n y'a f'i ka kuma daminɛ n ko sariya ma dabɔ gɔɲɛ dɔrɔn kama quoi i m'a faamu souvent aussi c'est pour préserver comment dirais la cohésion sociale i m'a faamu mais mɔgɔ ko de tɛ quoi mɔgɔ ko de tɛ quoi i m'a faamu mɔgɔ ko de tɛ quoi tout est fait pour la cohésion sociale ani stabilité kama quoi jamana ka intérêt de bɛ lajɛ waati bɛɛ quoi i m'a faamu a to n ka tila nin yɔrɔ na c'est très important mais pas parce que anw ka mɔgɔ don malgré que a ye fɛn min kɛ a ka bila parce que anw ka mɔgɔ don parce que ni mɔgɔ don o de tɛ sariya la mɔgɔ de tɛ sariya sanfɛ i m'a faamu mais jamana ka intérêt o bɛ sariya sanfɛ ça il faut que les gens soient an ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la quoi ça c'est partout dans le monde jamana ka intérêt dɔrɔn de bɛ sariya sanfɛ non mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ jamana ka intérêt de bɛ sariya sanfɛ a ko bɛ lajɛ ten tɔ de quoi waati dɔ la a bɛ dépend sariyatigi b'a lajɛ sisan nɔ quoi i m'a faamu mɔgɔ kelen minɛni kama n'a sɔrɔ ni mɔgɔ 100 ni bɛna bɔ sisan nɔ a bɛ mɔgɔ 100 ni préserver a t'a minɛ a b'a poursuivre non détenu i m'a faamu misali la mɔgɔ kelen minɛni kama sisan nɔ n'a sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye ni mɔgɔ 100 ni bɛna to a la sariyatigi de b'a lajɛ sisan nɔ a bɛ sursis d'a tigi ma ou bien a bɛ a bila résidence surveillée la. ni ma fili en 2017 fanga tun bɛ IBK ka wagati la Alassane nɔfɛ a bɔtɔ Faransi jamaba bɔra ka kunbɛn aéroport la fo Lafiyabugu an b'a ye k'a fɔ minɛli yɛrɛ ma bɔ bilen mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ ko o don ko n'a tun fɔra ko Alassane minɛ k'a tun bɛ kɛ problème ye est-ce que i ka nin kuma to o yira parce que fanga y'a lajɛ
Chen Makoro Boni Amneli, no, I will need to kill him. I only need to kill him. I need to go. I have to know. I'm going mais l'esprit c'est quoi? L'esprit c'est quoi? Aw de ko an ka ko dɔ bali jamana kɔnɔ maintenant ni aw ko an ka bali jamana kɔnɔ ni a ko kɛbaga bɔra aw cɛla don min na aw kana tila k'a fɔ k'a bɛ kuma dɛ c'est ça l'esprit derrière quoi kuma laɲini o de ye quoi i m'a faamu wa ça va misi e de ko ne ma sisan ko kare kɔnɔ denmisɛnninw ye mɔgɔw tɔɔrɔ ko ne ka fɛɛrɛ ɲini u la i m'a faamu wa n ye fila fɔlɔ min minɛ n ko n bɛ taa n'olu boli o bɛnna yɛrɛ ka denmisɛnninw ma e ko k'u bila o fana o ti ɲɛ dɛ voilà kuma esprit min bɛ kuma kɔfɛ a dabɔra nin de kama wa Jawo déjà mais mɔgɔ caman kuma kɔni cayara o président ka kuma kɔfɛ n'o ye président Haidara o conseil islamique président yala a y'a fɔ waati min na ou a y'a fɔ yɔrɔ min na o t'a fɔ yɔrɔ ye wa a fɔra mɔgɔ min fana kun kan ka fɔ de ye mais Haidara ma deli Jawo kuma yɛrɛ min ye Jawo kuma yɛrɛ min ye Haidara ma deli ka kuma ko polémique ma wuli a la c'est à dire ne bɛ k'o de f'i ye n ko c'est-à-dire ni kuma sara an ka kuma tiɲɛ fɔ kuma tiɲɛ ye jumɛn jamana de sera niveau dɔ la o adamaden de bɛ lajɛ a ka kuma tɛ a jɔyɔrɔ tɛ adamaden de bɛ lajɛ jɔn y'a fɔ jɔn y'a fɔ i m'a faamu jɔn y'a fɔ nin ko ninnu daminɛna waati min na an b'a dɔn nin ko ninnu kirikara ninnu a daminɛna à partir de 2016 oui tu sais que ka taga lajɛ a ko ninnu daminɛna o waati de i m'a faamu 2016 yan fan fɛ waati min na ni i bɛ ka deuxième mandat ko bɛ k'i to ka gɛrɛ kana réseau nana ɲaga ka réseau bila mɔgɔ ti to bilen buye ka waati tɛmɛna o kuma tɛ min kun tɛ fɔ ma Haidara ka waati tɛmɛna ainsi de suite Maɲi ainsi de suite bɛɛ alors que fɔlɔ c'était pas possible mais Jawo min ka denmisɛnniya kuma f'i ye n'a bɛ fɔ i ma ko mɔgɔba n'i ye mɔgɔba wɛrɛ lagosili encourager a dɔ k'i ta turu bɛ na o kelen o denmisɛnnin kuma ye zɛ o bila kɛrɛfɛ dɛ n'a bɛ f'i ma ko alimami n'i ye alimami wɛrɛ lagosili encourager a bila kunna k'i ta dɔ min na n'a bɛ f'i ma ko directeur ou bien n'a bɛ f'i ma ko ministre n'i ye ministre wɛrɛ ta lagosili n'i y'o encourager a bila kunna k'i ta dɔ min na voilà o do dɛ ok Idrissa faamuyali caman sɔrɔla nin yɔrɔ la président fana ko ni ala sɔnna ma ko san kura in kɔnɔna ko baara caman bɛna kɛ ekɔlisojɔw b'o la fɛn caman fana b'o la mais ni ala sɔnna ma waati yɛrɛ y'a fɔ ko discours in k'a bɛn ma lamɛn fɔlɔ ni ala sɔnna ma jeudi wɛrɛ ne ala sɔnna inshallah kuma kan donc an bɛ sɔrɔ ka taa an ka ɲininkali laban na n'o ye Burkina Faso tentative de déstabilisation min kɛra yen an b'a ye k'a fɔ cette fois-ci capitaine Ibrahim Traoré a n'a ka cɛdenw u ye kuba empêché komi n'a kun bɛna kɛ sababu ye ka AES ko ka se ka dansere a dara mais an b'a ye k'a fɔ les jeunes na témoin yɛrɛ de bɛ ka passer un à un RTV yɛrɛ sanfɛ n'o ye Burkina télévision ye ka taa témoignage kɛ ko kɛra cogo min na u donna la cogo min na mais dɔw yɛrɛ ko olu fana y'u yɛrɛ sɔrɔ la k'olu yɛrɛ dabala banna k'u t'a dɔn k'u donna la cogo min na mais k'u bɛ min kɔni fɔ ko peuple burkinabé bɛ yen k'a ni capitaine Ibrahim Traoré ani hiérarchie militaire k'u ka yafa u ma Idrissa i bɛ mun fɔ a kan. Jawo Burkina tentative na n bɛ fɛ ka intéresser aspect fila la peut-être ni waati m'an ta a bɛ se ka kɛ n bɛ dɔw yɛrɛ développer aspect fɔlɔ mɔgɔ nana témoigner mɔgɔ kelen t'a la ko gɛlɛya dɔ bɛ min kan financièrement a ka vie kɔnɔ quoi bɛɛ mɔgɔ lafiyalenw de ye quoi ka daminɛ commerçant ba fila in na ka na se officier minnu b'a la i m'a faamu là tu comprends quoi genre mɔgɔ caman bɛ gɛlɛya ninnu kɔrɔ mɔgɔ caman bɛ gɛlɛya ninnu encourager mɔgɔ caman bɛ déstabilisation ninnu b'a provoquer wa bɛ jama caman sɔrɔ ka tugu dɔ wɛrɛ tɛ parce que u b'a dɔn olu sera ka fɛn dɔ réaliser min na c'est-à-dire hali ni a tiɲɛna quoi ko adamadenya a tɛ fɛn tiɲɛ ye quoi
min ka galon ma dɔrɔn o kana minɛ o kana sa i m'a faamu n'i y'a ye fana malgré que kɔlɔlɔ bɛ ko n'o bɛ continuer a fɛ parce que a kɔlɔlɔ t'u sɔrɔ quoi regarde commerçant min taara Danbɛba fɛ nin ko in bɛɛ commerçant dɔ de y'a bɛɛ cerveau ye commerçant do wari b'a kun a taara min fana fɛ commerçant do wari b'a fɛ o commerçant y'a ni min bila contact la o ye officier a fana bɛ mɔgɔw kunna million fana bɛ sɔrɔ don o don million 70 bɛ na yan fɛ 100 bɛ di dɔ ma ainsi de suite donc e min ye fantan ye déstabilisation in b'anw de tɔɔrɔ et puis olu de bɛna tila k'u yɛrɛ kɛ tuguni comme si n'u bɛ k'anw ka kɛlɛ kɛ quoi alors que u bɛ ka an ka sɛgɛ u bɛ ka a provoquer ka a aggraver ka taa fɛ u ka foyi t'a la c'est une leçon à tirer an filɛ nin ye gɛlɛya min na fɛn caman bɛ fɔ mɔgɔw b'a dénoncer a ti ban mun don parce que en réalité minnu b'a kɛ la u ka sira tɛ mɔgɔw la quoi olu bɛ ka balo ka ɲɛ quoi hali ni tɔw bɛɛ bɛ sa i miiri kɛ terroristes ye censé sɔrɔ cogo di waritigi dɔ b'a feere u ma hali ni bɛɛ sara ale bolo fɛn t'ale sɔrɔ terroristes bɛ marifa sɔrɔ cogo di waritigi dɔ b'a feere u ma hali ni bɛɛ bɛ sa ale kɔni bɛ wari sɔrɔ ka ban foyi hali ni déstabilisation kɛra a bɛ se ka voyager première leçon deuxième leçon waati o waati tentative ninnu kɔfɛ i b'a sɔrɔ u b'a essayer k'a kɛ une pierre deux coups n'a réussira ok ça va n'a ma réussi au moins fiɲɛ ka bila armée la bɛɛ ka siga ɲɔgɔn na allez commerçant min bɔra Danbɛba fɛ yen u ye jɔn de utiliser ko président kɛrɛfɛmɔgɔ donc u tɛ ka sigana don président n'a kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka sigana don armée yɛrɛ kɔnɔna la militaire bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que u b'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na n'i ye AES ta s'il y a un secteur où hali ni tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi mais que le secteur soit solide ordre b'a kɔnɔ o ye armée AES bɛɛ kɔnɔ sinon n'i taara politique kunda c'est pas aussi solide société civile mais i b'a ye armée kɔni jɔlen don donc u b'a essayer u ka chaque tentative u b'a essayer ka armée tila ka taga fɛ chaque tentative u b'a essayer ka armée affaiblir chaque tentative u b'a essayer ka cohésion bɔ armée kɔnɔ parce que un officier touché mɔgɔ baden c'est beaucoup d'hommes de rang qui sont derrière quoi i b'a faamu i b'a sɔrɔ sɔrɔdasi kelen a ye mɔgɔ 2000 former o mɔgɔ 2000 ka bonya b'a kan donc n'u sera ka o sɔrɔdasi kelen sɔrɔ k'o nɛgɛ k'o sen don ku la ni fɛn dɔ y'o sɔrɔ o bɛ jouer o mɔgɔ 2000 bɛɛ lajɛlen kan mental ni moral kan donc c'est comme ça qu'ils essaient de nous déstabiliser soit coup bɛ réussi soit an bɛ tila ka taga fɛ quoi donc c'est comme si à chaque coup on va essayer ka esprit marqué quoi donc là il faut faire extrêmement attention o de la i b'a ye tout ce qui concerne même Mali la yan mɔgɔ minnu minɛna i b'a ye ne ma jamais ne ma c'est rare i k'u tɔgɔ mɛn ne da c'est rare ka don a kɔnɔ ko kɔnɔ cogo sugu dɔ la quoi parce que quand ça concerne l'armée seulement moi je sais que c'est profond donc u b'o de nɔfɛ quoi u b'o de nɔfɛ parce que u y'a ye AES a cili man nɔgɔ donc maintenant il faut essayer de détruire à partir de l'intérieur i b'a faamu peut-être ni leçon sabanan bɛ ka fara a kan puissance tɛ diɲɛ na quoi min bɛ se ka se jamana dɔ la quoi a tɛ yen quoi Amérique ni kirikara a bɛɛ ye manamanakanw de ye quoi manamanakanw don sa manamanakanw don sa la seule puissance de l'ennemi o ye a bɛna se ka ye infiltreli min de kɛ quoi olu de b'a bɛɛ kɛ quoi olu de b'a bɛɛ kɛ i m'a faamu wa olu de b'a bɛɛ kɛ ale ta ye dɔrɔn ka moyen de d'olu ma quoi sinon u bɛ don jugu de kɔnɔna jugu de fɛ quoi kɛnɛma jugu tɛ se ka foyi k'i la ni kɔnɔna jugu tɛ fanga kɛra la cogo o cogo a tɛ se ka foyi kɛ ni kɔnɔna jugu tɛ donc il faut faire extrêmement attention à ça aussi Jogo. Sisan sani ka bɔ kuma kɔnɔ policier min kɛra derrière témoignage kɛra ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka rôle tun ye min ye ko de tun ko ka pasteur
ko ka dankari kɛ o la o de tun b'u ka drone ko ni fɛnw kunna ni dun y'a ta k'a lajɛ drone kelen o tɛ policier o ye gendarme de ye drone kelen Dirisa i b'a ye k'a fɔ a da ka gɛlɛn kojugu ko n'o tun kɛra ko à partir de la ko dugu dɔw bɛ duguma k'olu bɛ na don dugumala fɛ ko ka information tɔw ni fɛnw d'u ma ko ka kɔn ka engagé Dirisa n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ i bɛ sɔn ka nin ko kɛ i faso kɔnɔna la Dirisa jigilatigɛ ka bon dɛ. bon o min y'o fɔ nin ye min kan k'o baara kɛ i b'a dɔn ko a ma f'i ye ko les 4 éléments là français service de renseignement ko n'u bɛ utiliser ko fo kelen ka sɔrɔ i la o jogo 4 ka sɔrɔ i la wari ka di ye muso ka di ye a bɛ fɔ cogo di orgueil i dusu ka bon ani i dalen don fɛn dɔ la idéologie dɔ la i filɛ ne ka nin cɛ min fɔ ne imagine ale ni damiba min bɛna na coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye damiba gɔrɔ gosi k'u ka 3 millions ta k'u to coup d'état labɛn na wari min kan ka don coup d'état la a y'o gosili kɛ o wari la ka 3 millions bɔ la depuis o la i kan ka dɔn ko tigɛ o danbe t'o la foyi t'o la quoi coup d'état wari parce que a bila a fɔra ye ko a ka taa 8 millions minɛ dɔ bolo k'a ka taga di dɔ ma a taara 8 millions minɛ k'ale y'a dayɛlɛ a ye 8 millions don k'ale 1 million 3 bɔ a la ko k'o bila a kun ka taa 5 millions emballé k'o di wa a ka o malangolo kɛra sababu ye a yɛrɛ ye 1 million perdre parce que après plus tard a fɔra ye ko ko wari kun kan ka tila i n'o tigi ni ɲɔgɔn cɛ de cɛ donc ale ka sɔnni kɛra sababu ye ale dana 1 million 3 alors que 1 million 4 de ko donc imagine mɔgɔ min tatɔla don mɔgɔ min bɛ fɛ ka taga coup d'état de kɛ o bɛ ka taga coup d'état ka ni wari min a ye dɔ suɲɛ la imagine quoi o tigilamɔgɔ kɔni c'est fini o a ka sira tɛ jamana dɛna foyi c'est comme si aw bɛna taa braquage kɛ ni marifa min ye e y'o marifa feere sira fɛ ka tila ka taa braquage kɛyɔrɔ la imagine quoi u ka mentalité yɛrɛ lajɛ quoi ala i kuma ko jɛ kuma min fɛ Jawo an b'i fo kosɛbɛ ala k'an bɛn sababu ma halisa voilà merci aw kan bɛn waati wɛrɛ ani Dirisa Memeta tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi